Folin tani obita ko di magazine mali filel ke bago bela jilma aw bismillah ka kuna fonu keneka baguruba olufleni baguruba folo la sa amta fokak 2024 aliko koni urum konna la anga franche fanga manyema no colonel Assimi Goïta agatama konna la koni ani mado yinyoni munu koni meta Mauritanie ali jamana kantigi Togo fokata se Centrafrique jamana kantigu anolu yinyoni ga sigiga foke amanda dola ko wala nambore amita Senegal ka ofino sa Ousmane Sonko ale koni laydu koni ta kabena Assemblée nationale koni no ye Senegal Assemblée nationale o daga kulunci ka filo kolo chika buino dona na tawla amanda do fene na ko wala ka kunche ni nyami ma fe on koni o ko jurula siga so ko ofino Davidola ko fene wala aw bismillah ko kura kuna fonu keneka ina fonya fo bokuru bala chugumina fokak 2024 anga fona chefanga manya magata mabulu mi koni tara shin ka koni ulufino sa ogun konna la aya ira ka foko siga foko ni uchama koni kanga ke mali masuru ya jamana damado koni fe ni ataka laje ayesi koni okoere koni jurulawa Niger Burkina anolu koni kuma sai chama koni obonu nyanche nga kota bane kani mawero koni kanga siga sigika kuma okumona ogum konna la forum koni ali taku kono to na koni mi koni menal na yene mane bi no ye septembre kalo kile duru samba fla ani mugwanna ni koni sa be jin konna la ola koni anga franche fanga manyema anini makolu nu koni olu sigira ka kuma mi koni kera kunu tar araba koni nasa no kera septembre kalo kile nani samba fla ani mugwanna ni koni ani kotigi gale mi koni be Fédération des États du Sahel koni okojurulawa anolu kumara wa ayira ka fo fene kani ni mado koni fene kanga kuma no Mauritanie ni Togo ni Centrafrique oli jamana nyama koni kanu lukanga kuma semunu koni metalike ko buldi nyoma koni ukanga ken jamana nyonche barsabula kawni kasuru nyana ni ko do soro koni katita ka dore koni otu ogum kona la ko buldi nyoma koni uga kani nyonche sigi nyonya koni onyuma uga sika basegi an nyonche fokata se ko kuma semunu koni be Mali Niger ni Burkina nyonche no ka kuluma fatigi damelike olu kele liko nyumana pega segi bulodi nyogoma wala sa chugumna kuluma fatigi damelike nunga kele ka bojiana atara ka sacho koni olu bela jelena wa fena yere fuga tasi nyeta mi koni mesika keni jamana nu konna la kasiko olu nyana maya kosebe jamana nu koni bega sega sangorotani la wasa soro kosebe jamana ko yere konna fuga tasi diplomasi koni okojurula no ye ko kanko nyana boliko nyumanye koni kuku chesiri okoye saba koni na no ye lakana ko koni fuga tasi jamana ka development no ye jamana ka nyeta yi ani diplomasi okokoni ojurula akoni ayi ni tomi sigini kuma basaban neka wala sa chugo mina jamana munu beni no luka suru Mali koni na fokata Niger ni Burkina la wase ka buldi nyoma koni ke kasika foko kelenge ka masin kelunta kasika deme ani deme nyoanya koni ko ta ko di nyoa koni ma ni ko koni olula nambore amido Senegal Ousmane Sonko no ye Senegal jamana kotigi gale koni ale ka kuma se koni na aya yira ka fo koni ko abena Assemblée nationale no ye député ka blumba koni sa ko ka aflin kolo chika da kunci dona na taw koni na okera le ka kuma se par exemple aya yira ka fo koni komi koni fle no motion de censure koni ko koni komi na nyana maya septembre kalo klitan fla samba fla ani mugannani mi koni na koni député nu koni kubina bara wero soro u yere la ka soro minte député ya koni woye dona na tawla wa jagulu mi koni be na be foma ko beno koko yakar no koni coalition au pouvoir et majoritaire élu de l'Assemblée 2022 koni no samba fla ani mugani fla koni sauna député munu koni tara ka bla député blon konna la uluma ko fulon koni ku chama koni ku ubena boyenino kasika chawura duma chamite ni député ya koni kasika jamana koni ale koni munafa dona na tawla Senegal ka koni nga kotigi galika kuma koni oyoyi ka kunche nyana minima fen koni ko jurula wa koni yata ka laje ko mi koni ye Seneke bonda ba koni ko oyera mi koni nyana minima fen Seneke yoro ba koni mimbe karalo ale konna la kenen na buguni ale marabulo konna sa mi koni ye shine no ye Seneke yoro koni cannabis na ale koni nyana minima fen koni sa ko oyera ko ro kufulina ko yin koni barala ka betara ta temeni mami gara septembre kalo kle saba samba fla ani mogannani antenne régional de l'office central de supersuffisant ni adrosu nyona abege OCSI
k'olu kɔni n'olu sigiyɔrɔ kɔni bɛn bɛ Buguni kɔni masa u wulila yala kɔni kɔnɔna la an'u ka dɔdɔdɔli ni u ka laraweliw kɔni kɔnɔna masa kalo 3 bonyangu kɔni u bolo da kɛra ni dugu kofɔlen kɔni ka n'o ye Karalo kɔni ye k'ale kɔni bɛ ka taga Karalo o kilomɛtiri 10 o bonyangu la kilomɛtiri 50 ka se Buguni kɔni fɛnɛ ko yɔrɔ kofɔlen bɛ yen nɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni taara ɲamimafɛn minnu sɛnɛlen sɔrɔ yɔrɔ in na ka a sen kelen ko o bɛ taga ba 15 kɔni o kɔni tun bɛ a yɔrɔ kofɔlen kɔni na n'a bɛ fɔ ba ko 15000 pieds ko tun bɛ yɔrɔ kofɔlen na min ye cannabis kɔni ale sɛnɛkɛ yɔrɔ ye kɔni ye sa wa fɛnɛ k'a tun carilen bɛ dugukolo min kɔni ka ko bɛ taa hectare 10 ana bonyanko kɔni o fɛnɛ na nka maa kofɔlen min kɔni tun bɛ a la ka a kɔni a ye dɔrɔku ninnu sɛnɛko ɲuman kɔni ka a y'o kɛ ka se ka a la ɲɛnamaya a yɔrɔ kofɔlen na k'a kelen bɛ ka wakili don nin baara kofɔlen na kosɛbɛ nka boloda kɛra a kɔni a ka se k'a minɛ cogo min na bari sabula ni maa kofɔlen n'o OCS ye olu ka cakɛ bonda kɔni o ti dɔwɛrɛ ye dɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni maa minnu bɛ ɲɛnaminimafɛn kɔni a ta ka don n'a ye fo ka taa se minnu b'a sɛnɛ ka se ka boloda k'u kan kalo 3 baara kɔni u y'o kɔni ninnu don o kɔfɛ de sa boloda kɛra ni maa kofɔlen kɔni kan a minɛna kɔni ka a bila kiirisen tigilamɔgɔw ka ko kɔni ɲɛmaya kɔni na wa fɛnɛ ko enquête n'o ye ɲɛɲinininw kɔni k'olu bɛ sen na don n'a nataw la fɛnɛ fo ka taa ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛra a dɛmɛ ɲɔgɔn ye ni ko kofɔlen kɔni na ko bolodakakiw ka fo ka taa se Bugunikaw kɔni u ye sewa kɔni ani munyamunya caman sɔrɔ ni ko in kɔni na dɛ bari sabula u y'a yira k'a fɔ ko ni ko in kɔni k'a nege foyi kun t'o la wa fanga tigilamɔgɔ fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ka baara kɔni k'a tɛ san sɔrɔ ka sɔrɔ fasodenw kɔni ma dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a di olu kɔni ma wa ko don n'a nataw la k'u ka baara walew kɔni ko ye nin ye wa ko ni yɔrɔ kofɔlen k'u tɛna u ka jateminɛw tɛmɛ a yɔrɔ ka bada wa jateminɛ bɛna tɛmɛ yɔrɔ caman ka fo ka taa se sɛnɛkɛ bonda caman kɔni ma maa o maa mana ye nin ko kuntan ninnu na n'o ye ka ɲɛnaminimafɛn kɔni sɛnɛ o ye sani ka taa fɔ i bɛ taa sɛnɛ wɛrɛ kɛ ko boloda bɛ k'i kan k'i bila kiiri tigilamɔgɔ kɔni kan ko kɔni o juru la nin bɛ dansigɛ bi an ka kunnafoniw na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ